ka bɔ Dakar kɔnɔ yan ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Kaolack chauffeur caman b'a boli sufɛla la à cause de embouteillage kama ni mototigi minnu b'a trace kɔnɔ parce que i bɛ classoni k'u la u tɛ bɔ sira la. Musa Jara ye camion bolila ye Dakar ni Bamako cɛ ani Mali mobili bolilaw ni mobilitigiw ka lafasali tɔn Sénégali mɔgɔ dɔ de do fana a ka ni hakilina kɛlɛ in de bɛ Mohamed Traoré ni Kassim Munkoro la u bɛɛ ye camion bolilaw de ye n'u ka mobiliw bɛ Bel-Air kin kɔnɔ Sénégali faba la mobilibaw jɔyɔrɔ la. N'a fɔra ko 23h ko mobili bɛɛ ka jɔ ne bolo a ɲa man di kosɛbɛ quoi parce que an bɛ Mbour ni Kaolack ninnu tigɛ sufɛ le embouteillage ka bon i ni mamudu bɛ coincé ɲɔgɔn na i ni mototigiw bɛ coincé ɲɔgɔn na o fana bɛ se ka problème dɔ créer. Kaolack ani Mbour o embouteillage ka bon quoi o kɔni bolili ka di sufɛ i m'a ye n'o tɛ vraiment hakilila kɔni ka ɲi mais n'u sera ka dɔɔni fara a kan o kɔni tun bɛ diya pour que an bɛ se ka bɔ yen nɔ cogoya min na quoi. Nka Sénégali marajɛkulu ka nin ŋaniya in n'o ye mobiliw ka sufɛ boli dabila duguw ni ɲɔgɔn cɛ ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 23 fo nɛgɛ kaɲa 5 walasa ka lakana sabati siraw kan o bɛnna Samba Dambele ma. Baara in kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ i bɛ mobili caman bilen ko fila b'a la n'i taara a caman bɛ yen n'i taara bɔ sufɛ boli la sunɔgɔ ani i bolila ka tile kɛ sɛgɛn b'i kan n'i m'e yɛrɛ reposer sufɛ a bɛ se ka kɛ farikolo yɛrɛ b'a yɛrɛ yira ni su kora an k'an da an ka sunɔgɔ ni dugu jɛra an bɛ taa. Musa Jara kɔni nana ka jira k'u bɛna fɛɛrɛw de ɲini olu ka mobili baaraw kɛ sufɛ walasa ka se ka bɔ teliya la Sénégali jamana kɔnɔ ka taa Mali la. Wala an bɛ se ka na sigi ka kuma k'an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka heure ɲɛnama di anw ma hali ni fiche de escorte bɛ k'a la i bɛ se ka boli ni mun ye sufɛla kɔnɔ o bɛɛ ka fisa mais n'u ko k'u bɛ mobili ninnu bɛɛ lajɔ ka 23h heure kɔnɔ a bɛ kɛ gɛlɛya dɔ ye a degun bɛ bonya dɔɔni baara kɔnɔna na parce que an ka mobili ninnu caman bɛ yen rond-point ninnu na sufɛla ni sufɛla tɛ a tourneli jama la a ma nɔgɔn. Sénégali marajɛkulu ka nin fɛɛrɛ 23 in mobili minnu bɛ taamadenw ni dɔnniw ta n'u ka sufɛ boli dabilali b'a kɔnɔ duguw ni ɲɔgɔn cɛ n'a sababu sɔrɔla kafiri ni sirakan kasara in na ni mɔgɔ 39 sara nka marabagaw y'a jira sɛbɛn kɔnɔ kunu ko kasarato 1 sara a natɔla Dakar walasa ka furakɛ o la mɔgɔw sataw sera 40 ma minnu sara mɔgɔ 34 somɔgɔw dɔnna 22 minnu ye kasara in kɛ u tigiw minɛna lakanatigiw fɛ fɔlɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.